dugu sango sa u b'a fɔ k'u ka fara ɲɔgɔn kan u ka taa kuranna jigi k'o bɛ cogo di o ye bidiya ye lɛsiri t'o la diinɛ la kiden ko man ahdasa fi amrina haja ma laysa minhu fa huwa raddu wa fi riwayati man amila amala laysa alayhi amruna fa huwa raddu kiden ko ni mɔgɔ ye ko kura don nin diinɛ kɔnɔ min t'a kɔnɔ i ka baara bɛ sagima na cogo dɔ la ni mɔgɔ ye baara kɛ ale min ɲamara ni min ye i ka baara bɛ sagima dugu ka fara ɲɔgɔn ka san yɛlɛma san ɲinima ka kuranna jigi a tɛ kuranna kɔnɔ a tɛ hadisa kɔnɔ bidiya do lesiri t'a la diinɛ la mɔgɔ kana fara mɔgɔ kan o jama la mɔgɔ kana mɔgɔ dɛmɛ o la wala taawanu alal ismi wal udwan ala ko junubu ni yaada a kana ɲɔgɔn dɛmɛ o la ninnu ye bidiyaw de i ka wari kana don a la kana faru u ka jama kan kana ye a kɛnɛ kan bidiya do lesiri t'a la diinɛ la an kintan kan ne ɲawu kɛ n ta kamana bo ko kata nunu nyande an bora ni mo be ka suru ɲɔgɔn na quoi ko nu ko aw ka taa suratu yasin kala u ka so kɔnɔ be wari minnu dama ka taa suratu yasin kala so kɔnɔ o ye bidiya ni wari min diri mo ka mina haramu do wari diri ma bidiya kama o mina ne haramu de wala qur'ana kala nyire hada maden be qur'ana kala ka ala de nyini nay qur'ana kala ibe akala ka baraji nyini ala de fe mais ni mɔgɔ taara kuranna kala pour k'i sara o ye haramu de a tɛ daga ko wari mina n'i ye mɔgɔ kala kuranna la o ye baara de a b'i sara mais e ka sigi ka kuranna kala de ko i bɛ sara min a la o ye bato de o ye haramu o tɛ bɛ silamɛ sara la yasini kalali so in kɔnɔ bidiya yalla akuma ne kai muslim ko ma ko kalle ngana ni inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yalla akuma islamin bana khallen ko makkatin fara bo ko kalle ni saya kaira ba fu inna lillahi kafir ni islama be do ba al ciden de ko dro ya asabatukum musibatu ala ko ja asabatukum musibatu qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ni masiba ye mo ko mi sorode a fora de dro masiba ama fo saya yere dro kama masiba ni masiba yi sorode iba fo bo ko almami do ko ulu ka mɔgɔw y'a ɲini fɛ u bɛ taa u ka dugu la ka taa saliba kɛ saliba kɔfɛ bɛ jɛ ka sarakati bere dɔlele u tɛ wulu la k'a fɔ saliba kɔfɛ ka kɛrɛkɛrɛya an ka sarakati dɔw bɔ delila tɛ ninnu na diinɛ la sarakati bɔ ye bato de ni i b'a bɔ a bɔ cogo de bɛ mais n'i ye bɔ cogo wɛrɛ don a la dɔrɔn u b'a fɔ ninnu de bidiyatu idafiya lɛsiri tɛ ninnu na diinɛ la min fɔra saliba la dɔrɔn o ye de a ka lahiyaw kantigɛ ka lahiyaw kantigɛ a ka ɲɔgɔn sɔrɔ lahiyaw sogo la k'a dun ka nisɔndiya ni sali ye baasi tɛ ninnu na mais k'a fɔ saliba kɔfɛ k'a kɛrɛ k'aw bɛ damana sarakati bɔ o ye bidiya lɛsiri t'o la mɔgɔ kana fara mɔgɔ kan o jama la bo ko juma do a jani folo min bɛ kɛ sani alimami ka yɛrɛ minbari la bida do bɛ bijate bo bune seminu kumana mɔgɔw fɔ la ko dagatiriw dɔ sɔrɔ la ko a jani folo juma la ko bida de do ko hadamaden k'i yɛrɛ kadara do i k'i ka valeri do e tɛ se ka sɛbaw ka kuma sɛbaw ka baara usmana ka baara a ko e tɛ se k'o kɛ bidiya ye donc a jani folo tɛ bidiya ye usmana de y'a dɔn ciden fana ko alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin ciden ko baw ma kan ne ka sunna mina anin ka kalfanna ni ka sunna ciden da ko hum alama ana alaihi wa shahabi firqatun najiya qulu ya mughaw de nin ka sebo be minka doni ke bago ko sumana fule ka salli wole min do biriyate sunna de do akake
atumbe ke sugu de la don ke boko yake sugu la o yake micro la o ajani folo in togo de ajani folo fasuma usmana tilela micro tumbewa akera sugu de la comme sugu mo ka bo kalama mais ni e ka micro be se sugu madu e ba ki ka micro de la amaje re kata sugu la ko kata fo e ka micro be se sugu ma usmana micro de tunta le tilela ako ajani folo ka ke sugu la pour sugu mo ka bo yire kalama ko labbe sani almami kana sigi minbar ka kana jumala donc sisan ni micro nana an fɛ anw fana b'a kɛ micro la pour ka mɔgɔw hakili jigi sani minbari yɛlɛ wagati kana bon ko ewa sungalo tan laba ko cɛsiri de ka fɔra dele katiri ka ɲini ko mugani wolon fulana do be ta yele man bisiri la ku be dawo ke Cheikh Abdallah Bombaji tembihi kenina ako munum be sungalo muga ani wolon fula nu ba ke wajudi do ye kata misiri kono kata wajudi ke ko ledatul qadri ako ye bidiya seba shimo ke seba mo ke salafu salihu mo ke salafu tumbe tallaba imbe de nyana maya ni sallie me ka fo mugani wolon fula de ado aka ke wajuli suye ko qidime ube ko lailatul qadri o ye bidiya de bon musomi ko awo perela dotoro ko kana magala aka janaji bako abe munke abe tayammamu de ko fo wakati min na be se ka ko ko ne alimami be salli su ka wajibi ro ka nyinin ka ko abe salli ba o wajibi ta alimami ka ibe yoro ni silama jamana de ro ube jamana min do ka silama kacha ube silama de yesu ta kana bila e ko ka sallaka ate e kai ka nyinin ka dankaniya ti bolo mogo ka kafira na ka salli bariyala e be sallaka de parce que silama ni abe jamana min ka silama kacha ube abe ye silama mogo nana ema lesirila ibi jiginya na e ka jate silama nyuma de ni dankaniya masoro mogo masturul hali e ba jate mina silama nyuma de e be sallaka de nyini kalite e ka ko yala be salli ba otika con la situación de la vida corporal y va a sustituir de la hoy de la música y la técnica de la autoridad de la bo anyen nin jabi golofula ere ko jabi golofula an ko mogo kana misi faga ko ka jago kataje bi misi faga alade hada maden te lagara barake sadaka tuye ala bato de ite nunun ke jian nafa nyini kama dori ke baw ko niya ke eye e wala gara bato do de ke pour e ka jian nafa doronde so la nyini simi bila bato in fana kele ni jian nafa te barajite lagara yere ala yere de yo fo qur'ana kono من كان يريد الحياة الدنيا وجينتها نوفي إليهم آمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون أولئك ليس لهم في الآخرة إلا النار وهبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون دوني كباو كوكو دني ايا كي جينا كيرو درون دي كما جينا انتري درون دي كما باتو كو باراجيتي لاغرا باراجيتي لاغرا إبسي كي كاب باتو كي ألا دي كما o kofi abinga nyala nyenyi ko inke ala de kama wo ala kan ninja hera fana kinya bashi tola milla nyini kake la nyini minyi bila ko inke la bato inke la ukake ala kama kode parce que udella ka chide nyini ka ko chedero ale ba fe kata jihadu da pura ka kani masoro ako barajitai chiden ko barajitati donc ambe min fo doni ke ba ko ibe bato ke ala de kama donc la nyini betugo ala tayna sisa la nyini wore min bila o kake ala nyini inde kofe o katugo ala kake ala nyini inde kofe mais ni ake aywa ewa jinya ko inde kama barajiti yella gara o tebbe donc ibi ka bato ke ala ka anya misali yakere an ko mo saba min do nakulu ngonkono uye ala nyini uye ala delini ka dusun kala side uma ala nyini ko nyen ka bara min ke nyen tigi ala bonnina
do ye tawassulu ke ni aka bange baga bato ni ka bange baga bato min ke ni nya ke ndu sukun kala sile ni nya ke e ala de kama ambe min nay kam bola do kon tigi ala ne yin ka dana ya dafali min ke ni nya ke e ala de kama i kam bonnina do ye jene ya min to kala so min to ko ala ntigala ni nya ke e ala de kama am bonnina donc bato be ke ala de kama bato kala silen ko fe ala kama ni be ala deli min nay ba deli o man yattaqila yajalla makharaja o yerjuhu min haythu la yahtasib be sira ala ndenya mais ni mugo ya ala ko ke bato ko ke lagara ko ke jinya nyini ni doronde kama baraji ti lagara denkundi sagate hadiya denkundi sagaye sunna de o ba fama al aqiqatu salim fana mimbe fa o ba fama al uduhiyya hadiya yede ni tara al murala ni tara makka ye hijune al murake hadiya ye ode me mimbe fa denkundi ba fama al aqiqatu mimbe fa salli bayna ba fama al uduhiyya bon nin ko sugu ye haramu de mo kan non toy ko ewa wori mara yoro de robe ewa wa bi woro de duma kalo be ulube wa sabati uluma hada maden ko ni khalifa de droiba far akal fa mo na ma ko sera ka khalifa ma beta ka khalifata me togodi ko mo be wa bi woro di ema ebe toka wa sabati uma kata nunun tebbe islamia sariala juru ye de be juru do mo gola ka hinnala na ma ko nyana bora na yi ka wori suraba sakima ni marali fana de do khalifa de do aba ka mori mara ife ete foi voila na ma ko sera ka wori ma domi abata ube na ko ba doni ta ba doni da to fukata ba ni min kanyi nin kali ka surunya doro tegebe korta yoro mununa salila yoro nani tegebe korta urudela kabaru folo bi tege fula korta ni kala na ibe ta urukula ibe tege fula korta ni bora urukula ibe tege fula korta saba nani na salli minyeta ya fula ni yeta yake wulito ibe tege fula korta abdullah ibn umar ko ale ya dabo akamade ka ciden koloshi tege korta yoro la ko ale ya soro ciden ba tege korta ni yoro nani de ko atunta ke de na beta sujudi la oda to tumami don ke ba adura ruseniya don ke ba wuyen ni fo tege korta fo o ko ni yoro nani de tege be korta o ko fe ko faida to ka faida de ma ko min ten ni yoro nani e ko tege fulate korta e donc tege fula be korta yoro nani de hari min ko ewa ko sujudu fulani nyogonche albani da yorna ti sifati salatin nabi me do bi albani ka kuma kala wotake ka kuma famu ka barake nuye kuma kala nyini ayufo ni la nyine chogomi ako tege bo korota de sujuru fulani nyogon to ba ko itato sujuru ri be tege korota ko ahayana taratan ako ciden tunten ninke wakati bele ako paske ni ciden tumba ke wakati be munu nye ciden ka salli chogo fo nube salla no fo tumba fo hadisawla miniya yen ni mafo ka caya ubolo ciden tunte ka wakati be tarata tantanta wakati ibe se ka ke ite dumaka wakati ni albani ya fo nin chogo dala ne do tara kuma inta wulu ya ko ka salli chogo yerede albani ma min fo mo yede harale ya foli min fa ko wakati nadiri wakati me ate ko mi ba ke wakati bere ako ni ciden tumba ke wakati be munu nya salli chogo ka yoro nani fo ko tumbe ni fana fo me ni ya man ni fo nin tunte ke wakati bere me kasoro kuma sale don ko ba wore bolo do min ye lejina daima libusi limi ani bunu usemina ni bumbaja ni sew salu fawzan o ko yoro nani ndoro de tege fula be korota ate ta yoro resini yoro nani inte ni moti suraye ba fo alhamdulillah
ni mo min ye alhamdulillah meni me ami bola ba fo ya rahmukallah e yere be sage ka fo yahdikum law yusallu balakum ko do nu be salli kono nu be enye safala nu birila wala wuraw be bo ambe mum fo ala de ko qur'ana ko ya bani adama kuju jina takum inda kulli masjid yani inda kulli sala ala ko hada madaw akwa ya kam masruta salli rawla ni hada madembe salli bi ishi ido itigi ala de nyekoro ini fini dafalem de ko ke kamu ke hujaj bo ko do ko ewa kiatire ko ba delilata musa ka de muso ko lu bora nunu te se ka ke delila folo nunu nya mogotte menon ka sariya de mogotte menon ka sariya nan ka sariya mi sabatira da sabatira na ma mi sabata ma sabati janko kiatire bo ko te nunu na ire donc min ye kiatire atara kafiru de no fe man tasabbaha bi qawmin fa huwa minhum kiatire bo min ni pilimu trume munum be ni silamaw donna la haramu do silamiya sariya la nko bakar abdullah abu jayda ye kitabu de diloninka at-musiliya aye kitabu dilaninka kara doke mugo ka munum ba la daga haramu de nonu ye silamiya sarala utara yahudan nasara no so sal fawzani ka fatawa beninka uyani ninkan ninna kosobe ka kitabu kono fatawa al-muhimmatu fi masarkil al-mulimma akotte musiliya minun fulenne nya ko nonun tara kafiru de no fe silama barawte kafiri barawde do man tasabbaha bi qawmin fa huwa minhum nonu te silamiya kono kon andam sheikh fulana chogodi bo ko mo dobe ko ni ulu ye delila wirala ko aba fo sheikh fulana kote bo ko lu bo baraka nyonya chogodi dinala na be sheikh min fo min ulama ahli sunna wal jamaa na ya suru sheikh fulana kote kambe na ko terega sheikh donc mo min bo chola ciden ko e man ra minkum munkara fal yughayyiru bi yadihi fa in lam yastati' fa bil lisanihi fa in lam yastati' bi qalbihi wa jalika daful iman ni mo min bo yoro o chogola ni e min fa ya la ba fo sheikh fulana ciden ko ni ko ko nya ko bolo ka yelema bolo yelema liye fa mawtay akuni e bolo te se ka min yelema en ne kafo karasan ni mani bo ni en ne nya fo fana ni en ne te se kafo ube ni en ne nya fo fitina be boala ciden ko ka ko duskun ko donc ni yere yado an yado fana ko salafu salihu ko tere ko jidalu wali miraw fi din ini mugo de be deva ke ini mugo de be kuma ka de lawira nyona min ye cinya nyine nay ni yado ahli sunnah jamaa ka ta da kono ni ye mugo min do cinya nyine na do be min ka be jahil ade ka bidaw de babola be mun ka asahalente me cinya nyine na do ni na kuma nyogonya nyedde lilaw fa aba tabila na ye cinya ye abe min na babila be cinya ta ini nimbe sheka kuma ka de lawira la me yere ye kanna gele ya do minna ahli sunnah jamaa ko de ma watrikul jidal wal mirai fi din kanu o kuma nyogonya bila yede ni yere yaro min tamina abe kanna gelade atako kuma nyogonya bila ni ngal bila kana ko cilinga makam de na ko mo on na tarafel kala fi ni klibina na rafel kinne yalma ko otri ni ala kan kishi na bi fatiro wala ala kono nama yalma bo ko ciden ko ni mo mi tara fulel kra fe tile binna ni asallite mina bonna sara o kono na dro ama kafiriya ambe sallaka asallite mina ye woyidu de kankari madande ro ka foye ka baga ka dabila wala na dara la da kafira lante sallaka kula
mais ko salli te bina fitile binani o ye kankari madade ayedro abe ko min ci den ko mallaga fala jumata lahu ako ni mugo min ye kuma lankolon ke juma la mami be kutuba la juma tiye mais shiga amba fo tigima juma sallaka salli fana salliya juma baraji de tiana ne e fana ni salli tiye ka salli baraju de be tian ba fu nonu hadisul wa'id ne ni min sara kono nana amma kafiriya bangale yore ya bolo min balla bo silamiya kono salli baka ka poto bani ala cellagara kone ale duwawu ke a muso kana a cɛ kana muso fulana ta bɛ junubu sɔrɔ i bɛ junubu sɔrɔ parce que i yaadara duwawu la hadamaden kana yaada duwawu la nin ye yaadantiya de duwawu la ka fɛn duwawu kɛ ni fɛn ye i man ka duwawu kɛ ni fɛn min ye i bɛ junubu sɔrɔ nin na wa an bɛ min kɛ ka da fɔ ko waati sera muso dɔw ye ɲininkali kɛ ko ewa ka si yɛlɛma i si ka yɛlɛma ni couleur wɛrɛ n delila ka jaabi kolo fula an ko cɛ dɔ muso dɔ si jɛ ka yɛlɛma ni jabi ye ou bien ka yɛlɛma ni couleur wɛrɛ ni fiman tɛ baasi t'o la ciden ko qayyiru haja shay'in wa jannibu sawada a ko nin si jɛ a y'a yɛlɛma mais a y'a yɛrɛ kɔlɔsi fiman ma dɔɔni kɛbaa ko i kɛra muso i kɛra cɛ ni si jɛ de yer'i la ko yɛlɛma ni couleur wɛrɛ a kɛra couleur baasi t'o la fo fiman a tɛ daga i ka yɛlɛma ni fiman bon o kɔfɛ tuma bunbaji ye nin jaabi dɔ y'a ɲininka ko sisan ko dɔ bɔra musow bolo k'u bɛ couleur yɛlɛma ka kunsigiw couleur yɛlɛma ni peinture dɔ ye ani produit dɔ ye masiri kama ni k'i yɛrɛ cɛɲɛ ko o bɛ cogo di awa ko min kɔni ye ka couleur yɛlɛma cɛ ɲini masiri de kama ko a ma deli ye o la dɛ ko ni kunsigi jɛman b'i la k'o yɛlɛma k'i yɛrɛ kɔlɔsi finman ma a b'o de dɔn mais k'i ka kunsigi couleur yɛlɛma ni masiri ani k'i yɛrɛ cɛɲɛ a ko a tɛ deli la dɔn o la mais a tɛ se ka haramu fana mais ali ahwatu tarikuhu awla ihtiyata a ko min kɔni kaɲi ko i k'o to ye ni kunsigi ko tɛ k'i kunsigi couleur yɛlɛma dɔrɔn masiri ani k'i yɛrɛ cɛɲɛ a ko min kisilen min kaɲi i k'o to ye ko parce que ale bɛ sira o kana don ala ka dali yɛlɛmali la a t'a fɔ haramuyara dɛ a ko mais ni min y'o to ye o de kaɲi u sagira ka ɲininkali kɛla sagira ka ɲininkali pose ko de bɔra musow dɔw fɛ sisan ko musow dɔw bɛ sisan ni fini couleur mun b'i la u b'u kunsigi couleur k'o ye fini couleur min b'u la dɔrɔn u bɛ taa furu couleur u bɛ taa a k'i kunsigi la donc a ko ni a tɔli de kaɲi a ko a tɛ se ka haramu dɛ mais a tɔli de kaɲi mais ni min ye fiman kɔni o ye haramu dɛ cogoya fila in bɛɛ la voilà mais ni fiman tɛ k'i kunsigi yɛlɛma ni couleur ye ni fiman tɛ masiri kama donc ani k'i yɛrɛ cɛɲɛ a k'o tɔli de kaɲi u bɛ sira o kana don ala ka dali yɛlɛmani la mais u ma haramu subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ka dugu san o san u b'a fɔ k'u ka fara ɲɔgɔn kan u ka taa kuranna jigi k'o bɛ cogo di o ye bidiya ye lɛsiri t'o la diinɛ la كيدن كمن أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد وفي رواية من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد كيدن كن مغمو يكوكرد من دينا كنو من تا كنو يكبار بساقما na cogo dɔ la ni mɔgɔ mɔgɔ ye baara kɛ ale min ɲamara ni min ye i ka baara bɛ sagima dugu ka fara ɲɔgɔn ka san yɛlɛma san ɲinima ka kuranna jigi a tɛ kuranna kɔnɔ a tɛ hadisa kɔnɔ bidiya do lesiri t'a la diinɛ la mɔgɔ kana fara mɔgɔ kan o jama la mɔgɔ kana mɔgɔ dɛmɛ o la wala taawanu ala li ismi wal udwan ala ko junubu ni yaada a kana ɲɔgɔn dɛmɛ o la ninnu ye bidiyaw de i ka wari kana don a la kana faru u ka jama kan kana y'a kɛnɛ kan bidiya do lesiri t'a la diinɛ la an kintan kan ne wuce ta kamar bo ko kata nunu nyande an bora ni mo be ka suru ɲɔgɔn na quoi ko nu ko aw kata suratu yasin kala u ka so kono be wori munun dama kata suratu yasin kala so kono o ye biriya ni wori min diri mo kamina haramudo wori diri ma biriya kama mina ne haramudo
wala qur'ana kala nyire hada madembe qur'ana kala ka ala de nyini nay qur'ana kala ibe akala ka baraji nyini ala de fe mais ni mogo tara qur'ana kala pour ki sara do ye haramu de ate daga ko wori mina ni ye mogo kala qur'ana la o ye bara de abi sara mais e ka sigi ka qur'ana kala de ko ibe sara mina la o ye bato de o ye haramu ete be silamiya sara la ya sini kala di so yin kono bidiya yogono ko yogo falle akum le na ko mo talle na yo ko sunna lillahi wa inna yalla akum le ka ko islam ko ma ko kalle na ni inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yalla akum islam bana kalle ko makka ko bo ko kalle ni saya kare ba fu inna lillahi kafir ni islam be do ba al ciden de ko dro ya asabatukum musibatu ala ko ja asabatukum musibatu qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ni masiba ye mo ko mi sorode afora de dro masiba amma fo saya yere dron kama masiba ni masiba yi sorode iba fo bo ko almami do ko ulu ka mogo ya nyini fe ubete u ka dugula kata saliba ke saliba ko fe beje ka sarakati biro dolele uto ulula ka fo saliba ko fe ka kere kere ya an ka sarakati do bo delate nonu na dinala sarakati boye batode ni iba abo chogo de be mais ni bo chogo were do ala droba fu nonu de bidatu idafiya lesrite nonu na dinala ni fora sara ewa saliba la duro woyede akalle yaw kantige kalle yaw kantiga ka nyugon sorolle yaw sogola ka du ewa kanni sonjani salli e bashite nonuna me ka fo salli ba ko fe ka kire ka be da mana sarakati bo o ye bidiya le sirto la mo kana fara mo ka o jamala bo ko juma do a jani folo min be ke sani almami ka yere minbari la bida do be bujate bo bune semino kumana mo fola ko dugutu daga tiro do sorola ko a jani folo juma la ko bida de do ko hada maden ki yere qadara do ki ka valeri do ette se ka sebo ka kuma sebo ka bara usmana ka bara ako ette se ko ke bidiya donc a jani folo te bidiya usmana de yado ciden fana ko alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin ciden ko baw ma kanne ka sunna mina anin ka kalfanna ni ka sunna ciden de ko hum ala ma ana alaihi wa shahabi firqatun najiya qulu ya mugawde nin ka sebo be minka doni ke bawo ko sumana fule ka salli wole min do biriyate sunna de do akake atumbe ke sugu de la durin ke boko yake sugu lawo yake mikro lawo ajani folo in to de ajani folo fasuguma isumana tilela mikro tumbe wa akera sugu de la komu sugu mugo ka bo kalama mini e ka mikro be se sugu madu e ba ki ka mikro de la amajere kata sugu la ko kata fo e ka mikro be se sugu ma usmana mikro de tunta le tilela ako ajani folo ka ke sugu la pour sugu mugo ka bo yire kalama ko labbe sani almami kana sigi minbar ka kana jumala donc si ça ni micro nana en fait on fana ba ke micro la pour ka mo hakili jigi sani minbari yele wakati kana bo ko ewa sungalo talaba ko chesiri de ka fora de katri kanyini ko mugani wolon fulana do be ta yele man bisiri la ko be dawo ke Cheikh Abdallah Bombaji tembihi kenina ako munum be sungalo muga ani wolon fula no ba ke wajuri do ye kata misiri kono kata wajuri ke ko ledatul qadri ako ye bidiya seba shimo ke seba mo ke salafu salihu mo ke salafu tumbe tallaba imbe de nyana maya ni salle me ka fo mugani wolon fula de ado aka ke wajuli suye ko qidime ube ko e lailatul qadri o ye bidiya de
bon muso min ko a opéré la dɔgɔtɔrɔw ko a kana ji kana maga la a ka janajiba ko a bɛ mun kɛ a bɛ tayamamu de kɛ a bɛ tayamamu de kɛ fo wagati min n'a bɛ se ka ko ko ni alimami bɛ sali su ka wajibi dɔ ka ɲininka ko a bɛ sali dɔ o wajibilen tɛ alimami kan i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni silama jamana de don u bɛ jamana min don a ka silama ka ca u bɛ silamaw de ye su ta kana bila e kɔrɔ ko e ka salila kan a tɛ e ka i k'a ɲininka dankaniya t'i bolo mɔgɔ mɔgɔ ka kafira na ka salibaliya la e bɛ salila ka de parce que silama ni a bɛ jamana min ka silama ka ca u bɛ a bɛɛ ye silama mɔgɔ mɔgɔ nana e ma lesiri la i b'i jigi ɲana ye ka jate silama ɲuman de ni dankaniya ma sɔrɔ mɔgɔ mɔgɔ masturu le hali e b'a jate mina silama ɲuman de e bɛ salila ka de ɲininkali tɛ e ka koya la bɛ saliba o t'i kan